No, Etania. Ini sih titik mau feki sih kinyak mungkin tapi foto foto titik mau sih. Etania deh. Apa sih beli? Mau gimana? Si vede ma come mi dà a venire e presi per lei se ne mette la seconda franca io claro io ero a se ne ya bani follow for non claro io Tani shaka mu furana fla ya fe na furana ta shaka ne gudu Neko shaka est-ce que toi t'es normal là la fille na côté la c'est euro fra qui nyama ka euro fra Neko eta fini mene tanta Hein? Qui a nyama ka euro franc tena se ka euro franc. Ibe boka ni jodala. Mungera. Et puis mi mi fete jabia. Ashaka. Ni ga ta euro franc do nga joshi. Udoro ne kudu. Ne pa do euro franc. Ne ta kwimi. Ni ta kwimi anko lo shirigi. Para ke de ta kwimi. O ta kwimi bara wero ri tawo. Sokono bara ogen. Donc ni barake de ta watu ni ba fo ko ki ka sokono baro ni ta kunto mais e ni barake de différence me ba no wote te gani ko da shiga ba ne ko ki ka fete mi kan wo ani ko ki ka finne ko kan wo ko awo e woto wori ko la iklala ni kala mi baraka ko aso chudo bi bula am se ga ta do tan anga jamana ko wala ne be pa wele kan fo pa shu na be na la sonana ibe mi ne continue yana Hello Salif, ça va? Mais Salif, depuis la nuit, il y a des études qui ont été faites. On a décision de voir. Les problèmes, il y a fait des choses au cours de la journée. Il y a fait ma saïwa donc, les deux ronds ils m'ont pour le chemin ils m'ont dit. Il y a des choses à donc à faut qu'il était voir. Il dit la saïwa femme. Il dit la saïwa femme, ok. Ibe se kana so anebe so itena boy be raj me mi so re no san ne glok ma bana bon Salif ne jota la sa ibe ya fani
im fo ha ni dalen te gardi horino oui mena awo a plus excuse de magnifier itération idil la ça ou bien non biba kalama ko yene toro ko vraiment toro wala dara masiga fuiga dara ndato on lati parce que ene ñu bu yara la ko ni ma del gan ko ñene sega plan ko na ke bi songa fana ko ni songa mais ne bolu ni excuse de magnifier bien non c'est bon nama kuma la alikan ni dégagé ko ba ko ni dar gor la ngol ni ta ko ba c'est un problème ni falam ko Salif udah belasa sesuai iya fara angan ka ko bani yama inya na fin bare ko mila abi kana na sa gibine naga ka fen fo ne amanne ko parce que yep mam fama vraiment en toro ko afama iboro e chuen galo ne psika ta ka solan kama ha mais en toro wala ne gut seka do ngeb songon fo ne ma wo mais ni ma fi ko njuta la ba wala inta no wala ge okay nju fuita ya fam mais ne kan ara la ba nti fe nga nyogon flamen kulo ni fen fe kera bina fo ne re folo ya fama ko kambe ko ni ngata sore on taso on se voit demain je suis n'amé ouais bon mal à dire bye bye kambe voilà depuis ça comme une kerasa ada ya no de ni pay ñinga itaram blay golla isigina ni itaram blantirim sufi no buranen salifu ko atinya sirala ida kana do ala okay itam o ma wesram su fene ya hein toujours iñak menedo itek mama ko fani mo ko mani fete kuma église sociale ko ne obi ga wakati be e wesram so yede hein muso tibola ja ko tek mani fa Vous arrêtez sur la mikanga. Qui est autant de la fin. Garde du corps toujours écrit. A jolé le toujours écrit sur la barre. Surtout souvent, on va bêcher là. Et tu me souffles, tu tiens. Moi j'aime les femmes. Mais à Bolen ou à Damanade. Dès que je souffle, je suis jamani. So mi hakila ko ni warba fa ko ba kabse kan tin pesa ni fi ka te ko Ntoi